Foli ani tanu yama kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na aw minnu bɛ kan su Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna farajɛla Asie Amérique aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ aw fo dante foli min na aw bisimila Bamako News TV sanfɛ YouTube sira kan ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya la fɔ aw sigiyɔrɔ la kunnafoni minnu bɛ yen ni nɔgɔ t'u la n'a sɛnsɛnlen don professionnels yɛrɛ fɛ les professionnels de la communication Bamako News TV donc an bɛ aw bɛɛ fo dante foli min na mɔgɔ min bɛ ka jamukan kɛ aw ye bi aw balimakɛ n'aw denkɛ don Sekou Traoré la grande voix d'Afrique balimaw ni an sigilen ye an ka don kibaru kɛnɛ kan bi ka bɛn ntɛnɛn ma min n'o bɛnna octobre kalo tile 14 ma san 2024. Aujourd'hui c'est lundi, nous sommes le lundi 14 octobre 2024. Donc ni an sigi kan ye bi kokura jamukan a y'a su fo ka taa se a laban na an bɛna kuma fɛn caman kan o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na an badenw o ye Mali code minier ni o ye Mali yɛrɛ sanu bɔ dingɛ gɛlɛya dɔ tun bɛ Mali gouvernement ni Canada société dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fura sɔrɔla a ko la an bɛna an da don o la an bɛ walawalali kɛ o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen lakana bɛ cogo di ni wagati in na finitigilakaw u ka koɲɛw bɛ cogo di T-Zone ni fanfɛlaw la an bɛna an da don o fana na ka walawalali kɛ o la ani babu caman ni Ala ka diɲɛ ye an bɛna nin de kɛ aw ye bi o de la an bɛ aw fo dante foli min na aw sɔgɔlen ka to an na ɲani an ka don jamukan kɔnɔ an bɛ fɔlɔ ka masa in tanu halisa ka barikada a kɛlen ka bi yira aw ni ne bɛɛ lajɛlen na an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo colonel Asimi Goïta docteur Choguel Kokala Maïga ni gouvernement maa tɔw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo dante foli min na n badenw ni an sigi kan ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ni sababa bɛɛ n badenw an bɛ don kunnafoni kɔnɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na gɛlɛya dɔ tun bɛ Mali ani société dɔ ni ɲɔgɔn cɛ min tɔgɔ ye ko Barrick Gold ka sabuya kɛ u ka nisɔngɔ ni o ye impôt minnu n'u b'o sara jamana ye o yɛrɛ n'a kɛ u kɛcogo kama u ni jamana tun bɛ ɲɔgɔn na ni maa min dun ye Barrick Gold lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ entreprise minnu bɛ yen n'u bɛ sanubɔ dingɛ bɛ entreprise minnu bolo olu la belebele dɔ don n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali sanu bɔli koɲɛw la o de hukumu kɔnɔna na furancɛla fanga ni o ye transition mɔgɔw ye u tun ye a décider k'u bɛna yɛlɛma caman de ta k'o don Mali dugujukɔrɔfɛnw olu bɔli koɲɛw la sabula ni mɔgɔ min y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali ye jamana min ni Ala ye anw yɛrɛ garisigɛ kosɛbɛ dugujukɔrɔfɛnw na sanu caman bɛ anw ka dugu jukɔrɔ lithium caman bɛ anw ka dugu jukɔrɔ pétrole caman bɛ anw ka dugu jukɔrɔ uranium caman bɛ anw ka dugu jukɔrɔ mais ni mɔgɔ min y'o ye k'a fɔ o n'a ta bɛɛ halisa fantanya jugu de bɛ Mali kɔnɔ baara tɛ denmisɛnninw bolo malo sɔngɔ ka gɛlɛn ɲɔ sɔngɔ ka gɛlɛn pétrole tɛ se ka san gasoil essence nin bɛɛ kɛrɛfɛ tɛ gɛlɛya jugu bɛ ɲini ka mɔgɔw faga k'a sɔrɔ Ala ye se belebeleba kɛ jamana ye se min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara ɲɛnama di an ka denmisɛnninw ma k'u kisi tungalafɛtagaw ma Ala ye se di jamana ma se min bɛ se k'a to kɔngɔ ti jamanaden si minɛ anw bɛ fɛn sɔrɔ an yɛrɛ ye k'a dun k'an fa fo ka tila k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma Ala y'o se kɛ an ye o dugukolo b'an bolo a dugujukɔrɔfɛnw bɛ an ka dugukolo fana jukɔrɔ sɛnɛkɛyɔrɔw b'an bolo nka nin n'a ta bɛɛ ka tila k'a ye jamana yɛrɛ de bɛ gɛlɛya jugu kɔnɔ donc a bɛ mɔgɔw kan i kamana na wa dusukasiko fana don n badenw o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka furancɛla fanga maaw ye ɲa dɔn kabi ko in daminɛ kabi bandaw bɛ yen waati min na u tun y'a kuma fɔ ko l'or du Mali brillera pour le Mali ko Mali sanu bɛna yeleku maliyɛnw ye ni o de ye sanu min n'a bɛ an ka jamana kɔnɔ a nafa dunbaga bɛna kɛ malidenw yɛrɛ ye donc o kɔrɔ ye Mali sanuba bɛ anw fɛ yen ni ye Afrique de l'Ouest in ta k'a lajɛ wali kelen farafinna yɛrɛ don wa sanu bɛ bɔ jamana minnu na i tɛ se ka jamana 3 fɔ wali 4 k'i tɛ Mali cogoya don a la o tɛ se ka kɛ cogoya t'o la ni jamana ninnu fɛn fɛn ni sanu bɛ bɔ yen
ka tila k'a ye kuma dɔw la ninnu bɛɛ lajɛlen ye cogo ka ɲi ka tɛmɛ anw ka jamana kan u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fa cogo ka ɲi ka tɛmɛ anw ka jamanadenw kan ka b'o yɔrɔ i t'a dɔn k'a fɔ ko majɛ caman de bɛ baara la o de la transition maaw colonel Asimi Goïta a n'a ka cɛdenw ni o ye Mali ye olu tun ye fɛn dɔ de ɲini Barrick Gold fɛ ni o ye Canada société dɔ ye ni olu bɛ sanu bɔ anw ka jamana kɔnɔ o bɛ se joli ma 512 millions d'euros de dollars plutôt 512 millions de dollars o de ɲinina Barrick Gold fɛ u k'o sara i n'a fɔ impôt impayé min juru tun b'u la hɛ o kɔrɔ ni de juru tun bɛ u la impayé don o de la septembre kalo in na san 2024 u ka baarakɛla caman tun bɛ yen ni o ye société Barrick Gold ye olu bɛɛ lajɛlen bilala Mali la k'a sɔrɔ ɲɛfɔli jɔnjɔn ma kɛ u ye u bila kuma fɔ foyi ma k'u ye o de la sa Canadakaw u ka nin cakɛda in ni dun y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ olu la Mali yɛrɛ sanu bɔko la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali sanu bɔyɔrɔ belebelew bɛ jamana minnu bolo n'i ye Barrick Gold ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ale ye olu dɔ ye o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na Lulo ani Bunkoto nin bɛɛ de bɛ olu bolo o de la sa an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya min tun bɛ Mali gouvernement ani nin cakɛda in ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ komi bɛnkan dɔ sɔrɔla a la cogo min na sama-samali min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka ban o de hukumu kɔnɔna na Mali y'a diyagosa u kan ko nin tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u bɛna miliyari 300 francs CFA la n'o bɛ bɛn dolari wari 512,000 n'o bɛ bɛn o ma o ko o de bɛ sara u kan ka o de sara i n'a fɔ impôt non réglé min bɛ yen ni a tɛ o juru b'u la u kan ka o de sara n bɛ segin a kan ko kura 300 milliards francs CFA n'a bɛ bɛn dolari wari 512,000 ma donc u b'o de sara o bɛnkan sɔrɔla a la donc nin kunnafoni sɔrɔla juakun tɛmɛnen cakɛda fɛ ni o ye l'agence de presse Reuters o kibaruya in sɔrɔlen fɛn min ye gouvernement ye a bɔra ale fana yɔrɔ k'a jira k'a fɔ baara in kan ka kɛ nin cogo de la o de la sa fɛn min ye halisa kuma ɲɔgɔnya tɔw ye olu bɛ sen na cogo min na Barrick a ka se ka nin kuma minnu n'u fɔra ka se k'a ta ba la ani u ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ halisa cogo min na bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ u ni jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la donc ni dun y'a ta k'a lajɛ nin juru min n'a tun bɛ nin cakɛda in na sisan ta tɛ dɛ k'a daminɛ 2020 na ka na se 2021 ma ani 2022 o bɛɛ lajɛlen dɔw tun bɛ a ko la donc o de la fɛn min ye ayiwa nin cakɛda in ye u maaw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ u na se ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na ko ninnu tɔw olu bɛ se ka sabati o tuma min bɛ se ka fara o ko fana kan o de ye Mali yɛrɛ jamana a ye nouveau code minier dɔ ta ni o ye code jamana yɛrɛ sariya kɛrɛnkɛrɛnnen jamana sariya sun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o taara sanuko baara kama o bɛ tali kɛ jumɛn na min n'a taara san 2023 o de ye fɛn min ye san kɔnɔ min bɛ sɔrɔ miliyari 500 francs CFA wari la miliyari 500 o tuma jamana ni o de ka kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kɔdi min taara tuguni ni o ye sariya sen kura ye sanuko kama o b'a jira ko kura k'a fɔ Mali gouvernement 100 o 30 o de bɛ sara jamana ye o kɔrɔ ye n'aw ye sanu bɔ 30% o de bɛ bɔ a la ka di jamana yɛrɛ ma fɔlɔ la ni dun y'a ta k'a lajɛ 20% de tun don 100 o 20 o de tun bɛ bɔ a la ka di jamana ma maintenant transition mɔgɔw de nana yɛlɛma ka tan fara a kan k'a kɛ 100 o 30% ayiwa o de bɛ ta ka di jamana ma o kɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen ni o ye fɛn min ye 5% ye
investisseur minnu bɛ yen dugu yɛrɛ kɔnɔna na baaraba ni fɛn minnu bɛ kɛ yen o bɛ tigɛ ka bɔ a la ka don olu kow da fɛ donc nin bɛnkan kɔni sera ka sɔrɔ Mali ale ni nin sanubɔba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o dɔrɔn tɛ Sadio la ni o ye CMOS ye olu ta fana yɛlɛma belebele dɔ donna o ko la ni a kɛra sababu ye ka fɛn min ye permis di olu ma u ka se ka baara kɛ yɔrɔ in na fo ka taa se san 10 ɲɔgɔnna ma Sadio la kɔnɔ ni o ye CMOS ye ka d'a kan olu bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan a mɛnna permis b'u bolo kabi san 1994 o banna kabi utu kalo la san 2025 nka fɛn min ye nouveau code min taara o de y'a yira k'a fɔ yɛlɛma ka don baara ninnu na cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se k'a nafa bɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ ninnu kan n badenw nin ye sariyaw ye min tala an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ d'accord donc an bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ la n balimaw nin kunnafoniya min ni an y'a sɔrɔ vraiment a diyara n ye a bɛnna an ma ka d'a kan an bɛ deli k'o fɔ aw ye ka kɔrɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ c'est jamana mara kɛcogo kɔrɔ senba de tun bɛ a ko la ka d'a kan ni mɔgɔ min ye Mali ta k'a lajɛ i n'a fɔ n ye min fɔ n ka kuma daminɛ na sisan ni mɔgɔ min ye Mali ta k'a lajɛ ka tila k'a ye halisa gɛlɛya dɔw bɛ an kan jamana in kɔnɔ yan mais a bɛ bali la a bɛ dabali ban de a bɛ guwan i kamana na sanu bɛ yen a bagayi a tɛ ban a tɛ bɔ ka ban a tɛ bɔ ka ban mais o n'a ta bɛɛ gɛlɛya jugu de bɛ anw kan tu sais sanu yɛrɛ bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔ dugu minnu kɔnɔ sanu bɛ bɔ dugu minnu kɔnɔ hali sira ɲuman a tɛ yen sira ɲuman tɛ dugu ninnu kɔnɔ sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na foyi tɛ yen ni mɔgɔ min ye Mali région ta k'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi ka région sanu dingɛ min bɛ yen a tɛ Mali fan si fɛ Mali sanu dingɛ tila bɛɛ bi Kayi marabolo de kɔnɔ mais a ye taa dɔrɔn aw ka taa Kayi yɛrɛ lajɛ Kayi développement bɛ cogo min na a k'o ta a k'o lajɛ o ye kelen ye Kayi sira ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kayi a sira bɛ cogo di sira tɛ yen ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kayi mais maɲumantɔ ko dan de don tɛ kelen kɛ dɔrɔn i k'i sigi k'a lajɛ i k'i jɔ i k'a lajɛ mɔbiliw bɛ don dingɛ minnu kɔnɔ mɔbiliw bɛ nɔɔni min kɛ ji cɛ la i b'a fɔ ko bateau i bɛ mɔbili ye ji la Kayi sira in ka kuma la i b'a fɔ ko bateau k'a sɔrɔ sanuba de b'u fɛ yen mais mun de bɛ na ni nin bɛɛ ye parce que nin tubabu ninnu u bɛ na ka na an ka sanu bɛɛ bɔ ka sɔrɔ ka dɔɔnin dɔrɔn ta k'o di anw ma hali dugu min yɛrɛ bɛ yen u tɛ se ka dilanli kɛ yen mais o bɛ kɛ cogo di n'o tɛ ni mɔgɔ min y'a ta k'a lajɛ sanu min bɛ Kayi bi est ce que Kayi sira kan ka ye nin situation na wa Kayi sira man ka ye nin situation na donc anw bɛ to k'an ka sanu bɔ dɔrɔn ka a fukɔrɔ te ta k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma olu bɛ taa kɛ k'u faso jɔ c'est comme si anw yɛrɛ bɛ ka an faso ci k'o kɛ ka dɔ ta jɔ Ala ye bonya min kɛ anw ye ani Ala ye hɛrɛ min kɛ anw ye anw bɛ tila ka an ka hɛrɛ de ta k'a fɔ ko ka taa kɛ ka hɛrɛ kɛ jamana wɛrɛ ye n'anw tɛ foyi sɔrɔ o nafa la mais an bɛ taa min où va le pays où va ce pays donc c'est pourquoi transition mɔgɔw y'a ta ni o ye Asimi Goyita n'a ka cɛdenw ye k'a fɔ Mali code minier yɛlɛma ka don a la au lieu de 20% a ka kɛ 30% ye donc o 30% de bɛ yen sisan donc vraiment autorités an b'u fo u ka nin waleya ɲuman in na wa an b'a ɲini u fɛ a kana dan nin dɔrɔn ma tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ka balo jamana kɔ kan n'u bɛ k'u dabari jamana na ka joli sama i b'a fɔ ko soso bɛ balo buna adamaden joli la cogo min na u ka yɛlɛma don a bɛɛ la ni minnu tɛ se ka yɛlɛma don u ta la u k'u labila mɔgɔ wɛrɛw bɛ na mɔgɔ wɛrɛw bɛ na parce que an tɛ se ka to nin na mais comme ça là on va nulle part on n'avancera jamais comme ça parce que nin fɛn ninnu filɛ nin ye Ala t'a di mɔgɔw ma gansan Ala ye jamanaw da k'u caya a ma jamanaw yɛrɛ ka hɛrɛw kɛ kelen ye jamana dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o falen bɛ pétrole la mais
sɛnɛkɛ dugukolo tɛ olu bolo jamana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o falen bɛ kɔgɔji la mais ala ma se ka sanu di olu ma ou bien ala ma se ka pétrole di olu ma nka kɔgɔji u bɛ se k'u ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ o senfɛ nka jamana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o falen don pétrole la jamana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o falen don sanu na o falen don lithium na mais ala ma se ka kɔgɔji di olu ma ala ma se ka olu garijɛgɛ sira foyi la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka développement wɛrɛ di olu ma nka ala ye min di u ma ni o ye sanu ninnu ye nka kɔgɔji ma d'u ma port ma d'u ma min bɛ se k'u bɔ nɔgɔ la u kan k'o de labaara cogo min na jamana ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ mais ni aw y'a ta o bɛɛ ta ka tila k'o di mɔgɔ wɛrɛw ma olu bɛ t'o kɛ k'u yɛrɛ nafa ka sɔrɔ k'aw bololankolo bila mais a bɛ taa min an bɛ sɔrɔ ka kule ko ala k'a sɔrɔ ala y'a bɛɛ k'an ye non ala yɛrɛ tɛna na o k'a fɔ ko a ye nin kɛ tan o tɔ b'aw yɛrɛ bolo parce que ala ye hakili di an ma kaban an ka miiri ka dugukolo di an ma min ni richesse b'a kɔnɔ ni sanu bɛ yen ni lithium bɛ yen ni pétrole bɛ yen ala y'o di an ma anw yɛrɛ kunkolo ka tila k'an kɛ hakilitigi ye sisan anw yɛrɛ de bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ an bɛ se k'an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔ cogo di n'a bɛ an nafa hali n'a minɛn ti an bolo mais a minɛn bɛ minnu bolo n'u bɛ na anw man ka décision ta min bɛ taa an yɛrɛ juguya la an ka nafa bɛ min na an kan ka baara kɛ ni o de ye c'est sûr c'est comme ça que ça doit être c'est comme ça que ça doit se faire mais ni an tola fugariya la k'an to jɔnya kɔnɔ halisa ka ɲinɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ kɔ mais anw de ɲɛ wɔɔrɔ b'a b'anw de ɲɛ fiyɛ n'o tɛ ninnu mago foyi t'a la tubabu jamana ninnu filɛ usine baw b'u bolo u bɛ mobiliw dilan u bɛ maramafɛnw dilan olu de bɛ engrais dilan kɔgɔji b'u fɛ yen super carburant bɛ bɔ olu de fɛ yen usine baw b'u bolo min bɛ jɔlibaw kɛ u ye min bɛ avion dilan min bɛ bateau dilan olu b'o bɛɛ feere o nafa u b'o sɔrɔ anw ta bɛ kɛ jumɛn ye ala ye nin min di anw ma u bɛ tila ka na o fana bɛɛ bɔ k'o nafa ta ka taa n'o ye n'o tɛ transition y'a se kɛ mais hali ni ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko 30% in ka jɔ a ka dɔgɔ u k'a gosi fo 50% k'a tila cɛ a ta filɛ an da filɛ mais o de ye jamana dɔw bɔ nɔgɔ la o jamana caman bɛ yen o de bɛ yen taa i ka taa Arabi Saoudite bi taa Qatar dugujukɔrɔfɛnw de b'olu fɛ yen wa u bɔlen don nɔgɔ la olu de ye nin olu de sera ka baara kɛ ni nin ye mais k'anw to nin kɔnɔ anw ta in a bɛna nafa jumɛn de ɲɛ an ye a nafa bɛ kɛ jumɛn ye foyi parce que mɔgɔw ma fɛn dɔ de faamuya hakili in lakununi kɛ o bɛ an yɛrɛ de bolo n'o tɛ ala ye fɛn bɛɛ k'anw ye e ma ye tubabuw ye anw yɛrɛ tila k'an n'u bɔ ɲɔgɔn na ka dafara don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ kaban hali anw bɛ dumuni min kɛ u n'u ta tɛ kelen ye wa olu de b'a dilan dɛ olu de b'a bɛɛ dilan dumunifɛn ninnu fɛn fɛn bɛ yen n'aw b'a ye aw bɛ boisson minnu ye an fɛ yan aw bɛ cigarette min ye an fɛ yen aw bɛ nɔnɔ dilanlen minnu ye an fɛ yen aw bɛ chocolat min ye an fɛ yen an ɲɛ bɛ sukaro min na an fɛ yen n'an b'a kɛ mɔni na aw ɲɛ bɛ kɔgɔ minnu na n'an b'a kɛ an ka dumuniw na k'a dun o fɛn ninnu tubabuw de b'a bɛɛ dilan anw ta dilannen kelen t'a la farafin t'a si dilan farafin tɛ engrais dilan farafinna yan anw tɛ foyi dilan i y'a faamuya an tɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na an tɛ sukaro dilan an tɛ kɔgɔ dilan an tɛ foyi dilan an tɛ bɔnbɔn dilan taa usine ninnu lajɛ jɔn taw don bisiki minnu bɛ cɛ ka bɔ kɔ ka na a bɛ dilan min hali n'a yɔrɔ dɔ b'an fɛ yan jɔn de b'a dilan o bɛɛ ye o farajɛ kelen ninnu de ye mais t'u fɛ yen u bɛ boisson min min i k'o ta an bɛ boisson min min yan i k'an ta i k'a lajɛ kelen don wa kelen tɛ anw ta ninnu falen de don bana na i b'a dɔn nin k'i da bɛɛ sukaro c'est pourquoi diabète b'an bɛɛ la tension b'an bɛɛ la bisiki ninnu ta i k'a lajɛ i k'a dun chocolat ninnu ta i k'a lajɛ a tila bɛɛ si kɔrɔ i b'an ka chocolat minnu ye n'an bɛ k'a dun ta ko chocolat normalement chocolat yɛrɛ soit cacao b'a la nɔnɔ b'a la café b'a la nɔnɔ b'a la nɔnɔ yɛrɛ b'a la cacao b'a la o bɛɛ ka ɲi buna hadamaden ma o mɔgɔ kɛnɛya o y'u taw de ye cacao min n'u b'a cɛ ka bɔ anw fɛ yan ni o de kan ka dilan ka kɛ chocolat ni fɛn ninnu ye o fɛn ninnu dɛ u b'o dilan o ɲuman ninnu olu yɛrɛ b'o ta u bɛ sɔrɔ ka sikɔlɔ dilan
sikolo de u b'o dilan dɔn k'o d'anw ma an b'o de bari buru kɔnɔ k'o dun ko cogo la a b'an bɛɛ kɔnɔ dimi furudimi b'an bɛɛ la tumu b'an bɛɛ kɔnɔ u ka dunan n'an ta kelen tɛ a cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji wa olu de b'an fa koyi ɲɛ bɛ ala ti k'an fa dɛ i ma y'u si ka ca n'an ta ye tubabu ninnu si ka ca ka tɛmɛ an ta kan alors que anw bɛ wolo min kɛ an ka taux de natalité o ka ca ka tɛmɛ u ta kan wa an ka taux de mortalité ou bien a tɛ fɔ ten ya o fana ka ca ka tɛmɛ u ta kan an bɛ wolo kɛ ka tɛmɛ u kan mais mɔgɔ min bɛ san an fɛ yen o fana ka ca ka tɛmɛ u ta kan olu ti wolo bɛrɛ kɛ nka u ti sa o tuma ala kelen de m'an bɛɛ da c'est pourquoi quoi n'i ko k'i bɛ ko in ta cogo dɔ la diinɛ ko y'anw ka ko bɛɛ tiɲɛ n'i ko k'i b'a détailler cogo dɔ la u b'a fɔ k'i kɛra kamiti ye k'a sɔrɔ o ni kamitiya ti ɲɔgɔn ye sira la ta i k'a lajɛ dɔrɔn tubabu si ka ca ka tɛmɛ anw ta kan o ye wulibali tubabu fɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen bi u bɛ san 90 ni san 100 ni fɛnw balo foyi mais anw fɛ yan cɛ i tɛmɛ man di san 60 kan k'a sɔrɔ i ma sa dɛ o tuma ala kelen de m'an bɛɛ da anw m'an sigi cɛ ala de y'an da cɛ ala de b'an fa cɛ ala b'an fa mais cɛ a ko k'an ka jateminɛ dɛ ne m'a fɔ n ko ala tɛ mɔgɔ faga mais est ce que fagali est ce que a dɔw t'an yɛrɛ ye est ce que mɔgɔninfin yɛrɛ de ta parce que ni man kɛnɛ de bɛ sa i bɛ bana de b'i faga aw minnu bɛ bana ka caya aw bɛ sa kɛ parce que a filɛ anw de bɛ bana ka caya tubabuw ka bana man ca u ka dumuni kɛrɛnkɛrɛnnen don dumuni bɛrɛbɛnnen don a kɔgɔ man ca a sukaro man ca a foyi dama tɛmɛnen tɛ u b'u ta nun dilan k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɔrɔ gwɛrɛ k'a dilan k'a ni ɲɛ k'a kɛ pakɛti kɔnɔ nɔgɔ t'a sɔrɔ foyi t'a sɔrɔ u b'o dun o de la u balo cogo ka ɲi n'an ta ye u ka kɛnɛ n'an ye o ye kelen ye wa u bɛ sijan fana sɔrɔ ka tɛmɛ an kan anw dun bɛ an bɛ dumuni nɔgɔlen dun na an bɛ sukaro nɔgɔlen dun na an bɛ kɔgɔ nɔgɔlen dun na an bɛ ka fɛn fɛn dun a tila bɛɛ ye nɔgɔ ye o de bɛ k'an bana wa o de b'a to an bɛ sa ala nin foyi t'a saya ye ala nin t'a la ala m'a fɔ n ko ala tɛ nin minɛ dɛ ala de bɛ mɛlɛkɛ ci k'i nin minɛ nka o b'a sɔrɔ i yɛrɛ y'i yɛrɛ bana n'i y'i yɛrɛ bana i bɛ sa kɛ donc c'est ça donc vraiment il est temps an k'an yɛrɛ bɔ ko dɔw bolo parce que hali n'i ye nin fɔ dɔgɔtɔrɔw ye u tɛ sɔn a ma mɔgɔninfin yɛrɛ de b'i si entretien kɛ dɛ donc vraiment ni tun ye kuma n'a tɛmɛ sira ye mais vraiment il est temps halisa an k'an yɛrɛ lajɛ an ka bɔ nɔgɔ la yɛrɛ an ka ta an yɛrɛ ye n'o tɛ n'an y'an sigi yan k'a fɔ ko nin fɛn fɛn bɛ yen c'est lasuya tɛ nin ko ninnu dilan quoi lasiya tɛ se k'a dilan ninnu bɛ ka décision min ta an bɛ taa tan de an bɛ taa nin cogo in na tan wa nin de bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la dɛ donc n balimaw an bɛ foli kɛ transition mɔgɔw ye u ka nin hakilila ye ɲuman na u ye nin ta k'a kɛ vraiment a ɲɛna halisa a ko tɔ timɛ ko ɲuman ala k'o di an ma n balimaw an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ye an ɲɛ bɛ nin waati laban ninnu na kumaw bɛ ka caya réseaux sociaux sanfɛ comme quoi fɛn min ye stade ye ni o ye mali ka dolanci kɛnɛ min tun bɛ yen stade 26 mars ani Guinée Bissau ka match tɛmɛnen kɔ kumaw cayalen bɛ bi réseau fan bɛɛ kɛlen bɛ sɔ ni makɔrɔni ye mɔgɔw diminen don ko ka d'a kan ko stade état a man ɲi ko stade état man ɲi a tiɲɛni na mɔgɔ caman bɛ ka min fɔ o de ye ko fɛn tɛmɛnen mawuludu tɛmɛnen kɛnɛ in tun bɛ serifukɛ bolo ɲa dɔn k'olu de kɛn bɛ sababu ye ka se ka stade tiɲɛ d'accord kumaw bɛ ka caya caman bɛ ka jalaki ta ka bin karamɔgɔ Hayidara kan bon o mɔgɔ ninnu ta an bɛ se k'a kɛ fili ye parce que stade filɛ jamana ta de don wa a fɔra a ka kan jamanaden bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka stade ta k'i ka événement k'a kɔnɔ ko stade ka kan i la o tuma an sari mɔgɔw malidenw tɛ wa malidenw tɛ yan malidenw de don u n'a ka kan u ni stade ka kan a kan ka d'u ma parce que a fɔra k'a ka kan bɛɛ la maliden bɛɛ kɛnɛ de don a bɛ balontan kama mais activité wɛrɛw bɛ se ka k'a kɔnɔ minnu ye jamakow ye ni dun y'a ta k'a lajɛ serifukɛ ka événement in ɲɔgɔnna jamako tɛ
Kadaka amaku yoro towla o de la stade dirama o na se ka affaire ke doni. Donc munu me ka jalaki ta ka bin karamɔgɔ Haidara n'a ka jama kan. À mon avis o ye faamuya baliya ye walima fili don. Parce que stade ti di mɔgɔ ma ten. Sirifukɛ man ka jalaki o la. Parce que stade in fana fɔ a ka dɔn k'a fɔ a ti di fu. Comme u yɛrɛ ma bɔ ka jaabi di fɔlɔ nka n b'a dɔn cɔ stade in ma di Ala kama. Ala ko tɛ. N m'a fɔ n ko jamana ou bien u ma bonya wɛrɛw kɛ Ansari mɔgɔw ye dɛ. Lakana ni fɛnw ta fanfɛla la n b'o fɔ. Mais n b'a dɔn stade ma di ko Ala kama. Ala kama ko tɛ. U ye fɛn dɔ de sara stade ka sɔrɔ ka di u ma. Wa ɲana a ka d'u ma bɛnkan dɔw de bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o. N'o tɛ n bɛ Haidara dɔn maa min ye diɲɛ kɔnɔ jamana jɛfɛn fɛn min ye jamana bɛɛ ta ye ninnu tɛ sɔn diɲɛ kɔnɔ ka t'u ka événement kɛ ka tila k'a tiɲɛ ka taa k'a tiɲɛnen to yen k'u bɔra a kalama k'u m'a dilan ayi o mɔgɔw tɛ. Parce que an b'a yɛrɛ ka kumaw mɛn cogo min na tɔɲɔni ka gɛlɛ a ma kosɛbɛ. Ɔ jamana jɛfɛn dun n'i y'o tiɲɛ yɔrɔ tɔɲɔni ti tɛmɛ o kan. Mais a nɔ tɛ fo jamana yɛrɛ de ka décision ta n'aw b'a dɔn a ti ɲɛ précaution ka ta a kama joona ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka di ni mɔgɔ ninnu ma. Parce que o de kan ka kɛ. Parce que e tɛ se ka fɛn fila bɛ yen i tɛ se k'i yɛrɛ empêcher o la quoi. Kɛcogoya t'a la o tɛ se ka kɛ. E bɛ fɛ ka sa mais i tɛ fɛ ka toli. N'i sara i bɛ toli dɛ. N'i sara kɔni i bɛ toli o ye diyagosa de ye. Donc jamana yɛrɛ de bɛ se k'a lajɛ sisan ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲini ka di ni mɔgɔ ninnu ma. Parce que il est temps a ko ka ta ni sɛbɛ ye. Nin ye san o san ye mawuludu bɛ yen san o san a denkundi bɛ yen san o san concert min n'a bɛ kɛ artistes fɛ o bɛ yen wagati bɛɛ. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ jama dalajɛ yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ min ka bon. Palais de la culture n bɛ se k'a fɔ Bamakɔ yan o de bɛ sɔn ka kɛ a bɛɛ la belebeleba ye. Ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na Palais de la culture de bɛ se ka kɛ a bɛɛ la belebeleba ye. Mais anw ka artistes ninnu u tɛ ku palais kɔnɔ. Serifukɛ n'a ka jama u tɛ surunya ka ku palais kɔnɔ. Ɔ bon ni ko bɛ ten jamana yɛrɛ kan ka mun kɛ o de ye ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲini ninnu ye ka yɔrɔ dɔ dilan u ye u bɛ se ka u ka événement kɛ yɔrɔ min na pour que ni ɲɔgɔnna ko ninnu a ka jɔ a ka dabila. Ou bien parce que match min fɔra je pense que stade 26 mars de kun fɔra sinon stade ka ca Mali la o ma yan. CAF yɛrɛ ye minnu confirmer k'a fɔ ale y'u confirmer k'a fɔ a ka match bɛ se ka tan u kɔnɔ. Mamadu Konate b'o la Sikaso b'o la Mopti b'o la Kayi b'o la. Donc munna an bɛ nin bɛɛ to yen ka tila k'a kɛ i b'a fɔ ko stade wɛrɛ tɛ Mali la ni stade kelen in kɔ. O ye kelen n ye min fɔ n bɛ insister o kan il est temps que jamana yɛrɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen jɔ ni mɔgɔ ninnu ye u ka se ka to ka t'u ka événement kɛ yen cogo min na ani balontan kow kana ɲagami ɲɔgɔn na. A ti bɛn ni CAF kun nana ka na nin annuler ko terrain état ma ɲi bilen mais a ko tun bɛ kɛ cogo di? A ko tun bɛ kɛ cogo di? Ɔ a kɛnɛ min dun bɛ labɛn ni événement ninnu bɛ k'a kɔnɔ a ti kɛ fu dɔ de bɛ di. Donc vraiment minnu bɛ ka jalaki ta ka boli serifukɛ n'a ka jama kan u ka sabali ni mɔgɔ bɛ jalaki nin na jamana kuturu yɛrɛ de bɛ jalaki nin na mais Haidara n'a ka mɔgɔw nɔ si tɛ nin ko la parce que a ma d'u ma fu événement in na u bɛ dɔ de di o wari bɛ taa min o bɛ taa jamana kɛsu de kɔnɔ. An kana pan o yɔrɔ kunna k'an bɛ jalaki ta dɔrɔn k'a boli u kan. Donc balimaw o tun ye o yɔrɔ sujet ye. Sisan an bɛ bɔ yen an bɛ don an ka sujet sabanan kɔnɔ n'o o bɛ tali kɛ lakana koɲɛ la. N balimaw nin wagati in na an ka finitigilakaw Kidali n'a marabolo
u bɛ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na nin waati in na u bɛ k'a bɛɛ mɔmɔ u bɛ ka fagali da juguw kan baduru kɛlɛ la alakira n'a ka mɔgɔw ma da kafiriw kan n badenw nin waati in na mɔgɔ jugu su a kɛn bɛ ka labɔli kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na bi dɛ dugaw bɛɛ ka fan bɛɛ fa bi u bɛɛ su ka cogo min na u bɛɛ su ka ten dugaw yɛrɛ ko in ka ɲi ten sa ko maanifinsogo nege bɔra olu la u bɛ k'a dun f'u bɛ girinti donc vraiment bravo à l'armée malienne bravo aux forces des armées maliennes les femmes bravo à vous bɛɛ fanfɛla la balimaw an tun y'a miiri wagati dɔ la ko Yadi Agali a bɛ Alizeri bien k'a sara mais jateminɛw tilala k'a yira ko kura k'a fɔ Yadi Agali a ma sa hali n'a sɔrɔ a bananen don mais k'a taamasiyɛnw yera bɛɛ fanfɛla la parce que ce que les gens ne savent pas Yadi Agali il est protégé même s'il vit même s'il est encore vivant il est protégé il est surveillé par les occidentaux olu ka satellite bɛ sanfɛ olu de b'a ka position ta connexion directe de b'a ni tubabu ni ɲɔgɔn cɛ ni armée bɛ ka na u b'a fɔ taa yan u bɛ yan fɛ taa yan fɛ ni armée bɛ ka taa u b'a fɔ yen bila dɛ i ka taa yan fɛ u bɛ ka na yan o de kɛlen bɛ ka Yadi fagali gɛlɛya bi n'o tɛ sisan sɔrɔ Yadi ko banna maintenant sisan sɔrɔ Yadi ko banna maintenant mais sa bɛ duguma sen bɛ duguma ayi u tɛ kisi ɲɔgɔn ma an ka dugawu kɛ armée ye on verra ni kunnawolo kelen ala b'a di an ma donc armée kelen kɔfɛ ka chef terroriste chef terror ninnu a bɛna porokoto ka bɔ n da sisan u bɛ ka dɔ bɔ an ka fɛn na tile fila in na ka d'a kan an bɛ ka porokoto ka nin fɛn in fɔ donc mɔgɔ jugu ninnu terror ninnu hali n'a y'a sɔrɔ an ka armée ye mɔgɔ caman faga u ka ɲɛmɔgɔw la u ka ɲɛmɔgɔbaw camanba de fagara u la a ka ca kojugu a ka ca u ka chef d'état-major caman bɛ yen u ka kɛlɛ cɛfarin caman bɛ yen olu bɛɛ fagara ka ban armée fɛ c'est pourquoi u yɛrɛ ti ka kɛlɛ tɛ yen quoi kɛlɛ tɛ yen parce que ni n ko kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ ye jumɛn ye e ni mɔgɔ min bɛ ka kɛlɛ fagali de bɛ yen sisan mais kɛlɛ tɛ yen Mali no kɔrɔyanfan in fɛ Tizawanté ni Kidal ni bɛɛ fanfɛla ninnu na kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ banna mais fagali de bɛ yen parce que a kɛlɛmayɔrɔ ye jumɛn ye e ni jugu min bɛ ɲɔgɔn na n'a yɛrɛ bɛ ka sɔn k'a yɛrɛ yira e la a yɛrɛ bɛ k'i kunbɛn wali kelen a yɛrɛ bɛ ka na bin kan aw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ donc o de bɛ wele ko kɛlɛ ça c'est la guerre i y'a faamuya donc an ka armée a t'o kɔnɔ bilen parce que mɔgɔ jugu ninnu terror ninnu ɲɛ yɛrɛ tɛ ka da u kan c'est u yɛrɛ u bɛ k'u dogo de quoi u bɛ k'u dogo mais armée yɛrɛ de bɛ k'u ɲini sisan k'u faga ni min ko a bɛ boli o tɛ kɛɲɛ kɛ ni min dogolen don o fana tɛ kɛɲɛ kɛ donc minnu yela olu bɛ faga minnu ma ye u bɛ k'olu fana ɲini ka tila k'u faga donc armée de bɛ fagali la fagali de bɛ nɔrɔ la sisan mais jɔn de bɛ ka faga jugu ninnu de bɛ ka faga terror ninnu de bɛ ka faga mais armée yɛrɛ tɛ parce que armée tɛ k'u ye armée u tɛ k'u ɲɛsin armée ma fagali de bɛ yen mais kɛlɛ tɛ yen wa o ɲinini kelen de y'a to bɔ kɛra Yadi nɔ kan mais fiɲɛ y'a tilan na o la fiɲɛ ye Yadi tilan na mais armée ko a b'a da bɛɛ tulo kan n'ala sɔnna nin ko in tɔ nin bɛna kɛ histoire de ye maliyɛnw tulo kɔrɔ quoi a ko kun cɛra halisa an bɛ se dugawu min na an k'o kɛ u ye nin kunnawolo a bɛ di an ma n'ala ka diɲɛ ye n badenw an bɛ kunnafoni min kɛ ka ko datugu sisan o ye transporteurs ye n balimaw dɔ bɔra carburant sɔngɔ na jamana y'a dajigi u ye bɔdaba kɛ jamanadenw ye min bɔra a la a bɛ se 10 ɲɔgɔnna ma ni o ye belebele de ye ka d'a kan u tun bɛ minnu bɔ a la ka kɔrɔ n'i m'a mɛn ko dɔrɔmɛ 2 i b'a mɛn ko dɔrɔmɛ 3 fo an yɛrɛ tun b'a fɔ ko mais nafa jumɛn de bɛ na ala kun k'a to a la ye nka laban in na u ye farapu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye dɔ bɔ carburant sɔngɔ na min n'a bɛ se dɔrɔmɛ 10 yɛrɛ ma ni dɔw yɛrɛ bɛ caya ni o ye
o min bɔra o la a ma dabɔ foyi kama ka se ka dɔ bɔ jamanadenw ka gɛlɛyaw la an bɛ se ka nɔgɔya daw sɔrɔ cogo min na sira caman kan o dɔ bɛ tali kɛ an ka bolola baarakɛlaw minnu bɛ baara kɛ ni groupe ye ka d'a kan an bɛ waati min na komi sisan kurantigɛ ka ca fanga ka bon o de la caman bɛ yen sisan olu bɛ baara kɛ ni groupe électrogène ye ni dun ko groupe a fɔ ko essence a fɔ ko gasoil donc ni dɔ bɔra gasoil sɔngɔ na ka dɔ bɔ essence sɔngɔ na minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni o ye a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya daba di olu ma o ye kelen ye an bɛ don min na i ko bi mɔgɔninfinw tɛ sokɛ la bilen an tɛ taama sen na an tɛ nɛgɛso la nka moto ni mobili de bɛ mɔgɔw bolo an maa mago bɛ ɲɛ olu la o fana tɛ se ka boli ni essence tɛ o tɛ se ka boli ni gasoil tɛ ni dɔ bɔra nin na a bɛ kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya da kɛ mɔgɔw ye o fana na kosɛbɛ an ka taa ni ka seginw ka dɔ bɔ an bɛ se ka taa an ka baarakɛyɔrɔw la ka segin cogo min na a bɛ kɛ sababu ye ka belebele bɔ o fana na n balimaw a sabanan ye jumɛn ye duguta an ka taa ni ka segin ka bɔ Bamako yan ka taa Mopti ka bɔ Bamako yan ka taa Kayi ka bɔ Bamako ka taa Bila walima ka taa Segu fɔ Kucala Sikaso o bɛ kɛ ni jumɛn ye compagnie de transport Air Ñono o n'a ɲɔgɔnna caman o minnu filɛ nin ye olu fana o tɛ taa ni gasoil ko tɛ gasoil gɛlɛya de y'a to tarifu ni o ye passew ye caman farala olu fana sɔngɔ kan ka bɔ Bamako yan ka taa Segu i bɛ se ka 1000 sara o la donc ka bɔ Bamako yan ka taa Kayi dɔ farala nin bɛɛ de sɔngɔ kan ni dɔ bɔra gasoil sɔngɔ na a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ duguta minnu kɛ o passew ka belebeleba bɔ o fana na o bɛɛ fana ye nɔgɔya da dɔ ye jamana kun ye waati min fɔ ko dɔ bɛ bɔ fɛnw sɔngɔ na ka kɛ ni o ye o kɛra ka bɛn o tun bɛ daminɛ alamisa de alamisa à partir de 0 heures a fɔra ko dɔ bɛ bɔ o bɛɛ sɔngɔ na donc o kɔrɔ ye juma kɔni yɛlɛma kun kan ka don passew la duguta passew yɛlɛma kan ka don o la minnu bɛ yen n'u bɛ essence san station na yɛlɛma kun kan ka don olu la nka n balimaw yɛlɛma tɛ nin caman na bi ka d'a kan an y'a vérifier hali bi kunun na sini n bɛ essence ta dakɔrɔ min na n y'a ta o da kelen na kunun na sini a kɛra station min na n tɛn'o tɔgɔ fɔ fɔlɔ n ye ɲininkali kɛ n ko ayiwa gouvernement dun bɔra ka kunnafoni di mɔgɔw ma k'a fɔ ko dɔ bɔra taji sɔngɔ la k'a fɔ ko a bɛ daminɛ alamisa à partir de 0 heures quand même ko o y'an bɔlen o y'an donnen ye ko kura kɔnɔ dɔ kan ka bɔ fɛnw sɔngɔ na n ko e dun y'a di ne ma sɔngɔ kɔrɔ la o tuma qu'est-ce qui ne va pas mun de bɛ yen cɛ ye ne jaabi ko olu kɔni m'a daminɛ fɔlɔ ko parce que ko dɔw de kan ka na bitɔn régler ko parce que k'olu yɛrɛ tɛ se a réglage la ko dɔw de kan ka na régler ko minnu kan ka na régler k'olu ma se yen fɔlɔ a y'o de fɔ n ɲɛna o don na bon bi n tilala k'a ta o sɔngɔ kelen la sɔngɔ kɔrɔ de n tilala k'a ta o la o tuma réglelikɛla sara o sara min bɛna a régler o sara wa ne ni ɲɔgɔnna caman i bɛ taa sɔrɔ u tila bɛɛ bɛ k'a kɛ nin cogo ye bon o ye essence feereyɔrɔw ye station na wa o ye kelen ye mobili minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dugutaw kɛ jateminɛw fana y'a jira k'a fɔ halisa u caman bɛ yen u b'u ka passe kɔrɔ u b'a kan nka n ma jalaki bolo olu kan fɔlɔ dɛ n t'u jalaki fɔlɔ parce que ne y'a ta station na cogo min na ni cɛ ko ko réglelikɛla ma se olu ka yɔrɔ la yen fɔlɔ k'a régler i bɛ taa sɔrɔ karetigi ninnu fana b'a ta station minnu na réglelikɛla ma se o fana na yen fɔlɔ o tuma o bɛ régler waati jumɛn an b'an si kɛ o bɛ régler waati jumɛn donc mɔgɔw bɛ ka o passe kelen de sara halisa wa an bɛ ka essence fana ta o sɔngɔ kelen de la halisa mais jamana bɛ avancer nin na cogo di cɛ an ka sabali sa c'est pourquoi kuma mugu quoi o de la ne bɛ to k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ communiqué ninnu dɛ u k'a jɔ quoi u ka cɛ ni fɛn min bɛ kɛ dɛ u kana pratique laban ni min bɛ waleya kɛnɛ kan u k'olu sensibiliser communiqué ninnu ka to k'a ci o mɔgɔw de ma ye station tigiw ni fɛn ninnu u k'a ci olu ma n'an y'a fɛn daminɛ waati min na k'a ye dɔ bɔra a la u ka sɔrɔ ka communiqué kɛ k'a fɔ ko dɔ bɔra a la
o b'an lafiya ka tɛmɛ nin kan n'o tɛ a bɛ kɛ kuma fu ye n ye fɛn dɔ de fɔ yan o don na nin ma ɲi jamana yɛrɛ ma parce que c'est comme si jamana kumakan labatolen tɛ jamana kumakan labatolen tɛ parce que u bɛ fɛn min fɔ an bɛ tila k'a ye o ti kɛ a bɛ jamana lagosi a ma ɲi jamana ma a ma ɲi jamana ɲɛmɔgɔw ma imagine aw ko essence sɔngɔ ko a jiginna a bɛna jigin gasoil sɔngɔ k'a bɛna jigin k'a bɛ daminɛ juma kɔni a mana kɛ cogo cogo a tun bɛ daminɛ nka hali bi i tun b'a ta sɔngɔ kɔrɔ min na i bɛ k'a ta o sɔngɔ kelen na mais an bɛ taa min ou bien u ka numéro dɔ ɲini u ka nɔrɔ station bɛɛ la n'i taara ka taa carburant ta ni dɔ ma bɔ a sɔngɔ la i ka weleli kɛ k'a ɲɛfɔ u ka o mɔgɔ ninnu k'u sanctionner ou bien k'u ka station datugu a ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan n tɛ réglelikɛla bɛ ye sisan n'o tɛ an bɛ ɲinɛ bɛɛ kɛ tan walahi réglelikɛla in an ɲɛ tɛ taa a kan an bɛ taa ye an bɛ réglelikɛla in an ɲɛ b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ u b'a sɔrɔ ka ban an ye kalo kelen kalo fila kɛ nin cogo in na tan o y'an kunnajalen ye réglelikɛla kana sa sira fɛ donc vraiment kuma fu fɔ jamana kɔnɔ a ma ɲi quoi parce que gouvernement bɛ min fɔ n'a ma waleya c'est comme si a kɛra kuma fu ye o ma ɲi jamana ma donc o message ye jamana ɲɛmɔgɔw ta ye le ministère du commerce et de concurrence ne ma fili o de don donc vraiment u ka wuli u ka nin ko jateminɛ le ministère des transports a fana ka wuli ka nin ko jateminɛ mais an ye dala sumusumuliw kɛ an ye compagnie min tɔgɔ mɛn k'a fɔ dɔ bɔra u ka passe la o ye Somatara de ye Segu Somatara donc an y'o kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Segu o tun ye 1000 de mais ko Somatara ka yɔrɔ la sisan k'a kɛlen bɛ 800 donc cela veut dire que olu ye 200 bɔ a la peut-être olu ka essence gasoil bɛ taa yɔrɔ min na réglelikɛla sera yen a taara olu fɛ yen donc vraiment an bɛ Somatara fo nin yɔrɔ la u ka réglelikɛla an b'o fana fo nin yɔrɔ fana na yan voilà donc tɔ ninnu an b'a ɲini u fɛ halisa u k'a kɛ Somatara ta ɲɔgɔnna ye parce que jamana ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka dɔn gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bi ça ne va pas c'est pourquoi n y'a fɔ hali jamana ɲɛmɔgɔ n'u ye décision ta ka ko dɔ kɛ tant que nous-mêmes on n'a pas la volonté tant qu'on n'a pas la volonté an tɛ taa yɔrɔ si a tɛ nafa ɲɛ nafa tɛ y'a la donc vraiment ko bɛ nin cogo de la je pense que dans les prochains jours yanni an bɛ don c'est mardi ma an bɛ enquêtew kɛ ko in kama station minnu bɛ k'a kɛ an bɛna dɔw tɔgɔ fɔ yan kɛnɛ kan an bɛ dɔw tɔgɔ fɔ minnu bɛ k'a feere prix kɔrɔ la halisa an b'u tɔgɔ fɔ yan donc n'o kɛra jamana yɛrɛ kan ka min kɛ a b'o dɔn an kɔni dan ye kunnafoni lase voilà donc n balimaw an bɛ kunnafoni bila nin yɔrɔ in na yan bi Bamako News TV kun don a balimakɛ n'aw denkɛ Seku Tarawele la grande voix a y'aw abonné chaîne YouTube la ka caya a ka j'aime ta o ka d'an ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna a k'an bɛn sini n'o bɛ bɛn tarata ma mardi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka diɲɛ ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn